I m'a faamu wa? E bɛ ka hakɛ in fɔ, hakɛ in ye mun ye? Hakɛ ye jumɛn ye? Tu es venu pour accompagner les autres? Non, même pas. Tu es là pour ta propre réussite. An ba m'a nɛni, a m'an kɔrɔfɔ. E, i hakili sigi sa. O tuma la o, e ɲɛ tɛ ne donfini ni don samara la. Ɔ, n b'a fɔ ne tugu mɔgɔ an ka burusi kɔnɔ yan. Sɛnɛ bɛ nin sɔrɔ wa? Ayi, o kɔni tɛ nin sɔrɔ o. Yiri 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 yiridenw feerelen bɛ nin sɔrɔ. Ayi, o kɔni t'a sɔrɔ. An bɛ mouver de sa, baga duman bɛ yen nɔ. An b'an bila gɛmu kɔnɔ dɔrɔn. Ka nin feere yan. Nin tɛ feere yan sa, an bɛ nin feere yan cogo di? An bɛ taga sugu taga sira. An ka dugu ni dugu minnu tugulen don ɲɔgɔn na, n'aw sulen don, don min ni sugu jɔ bɛ yen nɔ, an bɛ taga, an bɛ juru da éléments ɲɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, Buwa, a ye kuma min fɔ, o fana tiɲɛ ye dɛ. An t'a lajɛ, an k'o jateminɛ. Sinon ka tɛ sɛgɛn bɛ nin na, a b'e la. Cɛ Buba, i yɛrɛ kɛ den sa, i yɛrɛ kɛ den sa, wagabiya in t'e labɔ. I yɛrɛ kɛ joli sa. Buba, e ni aw barika bali ninnu, aw jɔlen tɛ bɔlɔn na, aw ni ze de bɛ ɲɔgɔn fɛ. A tɛ dangadenya dabila a ka ni nin taara dugu in bɛɛ lafiyara, an bɛɛ ko k'a donna da la. Aw n'o de jɔlen bɛ bɔlɔn kɔnɔ yan. Dangadenya la. A a tɛ taa a ka forola baara kɛ. Sɛnɛ tɛ mɔgɔ janfa dɛ. Kɔrɔ, o chance sugu jumɛn? O y'a chance sugu jumɛn ye? Mais kɔrɔ, kana. Donc i seginna ka na dugu in kɔnɔ, ka na mɔgɔw denw de ka éducation don bɔgɔ la. E ze miiri sa. A falen don, a falen don. Sabali sa. I bɔra i ka badenkɛ kɔnɔna la, n bɛ n ka yiri suma kɔnɔna la, ni n ka yɛlɛmaw to ɲɔgɔn bolo. Non, n kɔni ma dɔn wɛrɛ dɔn. Ji, a ka fisa ni yiri sanfɛla ye. Parce que i bɛ se ka ji min, a bɛ ni lahinɛ. Mais n'i binna ka bɔ yiri sanfɛ dɔrɔn, i ka vie banna. C'est fini. Kɔrɔ. Bɛn dugu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di ka sɔrɔ o denmisɛnninw ti foyi la manamana ko a y'a lajɛ. Wa jamana in bi tan dɛ. Kuntanfɛn min k'aw somɔgɔw jigilatigɛ aw la. Kɔrɔ, bɛɛ k'i to yen place la sa. Anw kɔrɔkɛ de ye e de kan ka anw lasɔrɔ n'a fɔra k'e fana bɛ dulɔ min dun. Très bien. Bɛɛ ka to yen place la. Cɛ, bɛɛ ka to yen place la. Mɔgɔ si kana s'i ka suman lagosi, mais ne ni n ka ko bɛɛ n'aw ma bɔ nin kɔ, wala a barika banna. An y'a jɛ, an to an ka kɔnɔ, an b'an bila la. Aw tɛ don da la fo k'aw sigi. Y'a fɔ. Mais aw bɛ se ka nin to yen ka tɛmɛ cogo di? An ka minɛ ka don kun mun na. Cɛ, i b'a dɔn han, nin filɛ, cɛ ka kuma, a kuma ka ca kojugu. A y'o ye, a bɛ tan de. O ko pour que kuma ka dabila, an bɛ sira de yira a la sisan. E de na, a bɛ taa nafigiya de kɛ tan tɔ, a ka baara ye nafigi de dugu kɔnɔ. Ci foyi t'a la nin tɛ. Bilayi, an m'a don kun mun na dɛ. N'a kun donna kun mun na, a kun tɛna fɛn fɔ. E ka to tan komi. Voilà. Se, i bɛ tiɲɛ dɔn, a ye na ka taa parce que ne bɛ ka siran. A ye jɔ, i hakili sigi sa Buka. N bɛna fɛn dɔ fɔ. A ye na. Na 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 na. Fɛn. Jeudi de tɛ dugu in sugu ya. O sini de. Donc an bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ. Aw jɔlen mun de la? Bɔ da la dɛ. N'i ka bɔ da la. Lako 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 mɔgɔw de la, a bɛɛ kalabanciya kan. Bi ye dugu jɛ wa? Han? Ne b'a fɔ an ka taa foro la. Bɔ da la, e yɛrɛ jɔlen bɛ mun na yan? A tɛ maa ka taa foro la sisan. A tɛ da. An bɛna taa o. An sera ka ban sa, yɔrɔ man jan na, an sera dugu la ka ban. Warijɛ sa. Baba, ne dun sɛgɛnna dɛ. Tata, warijɛ hen yottike, an sera ka ban. N'an ka taa, an sera sukura. Itali, an ka taa sa, an sera ka ban. Baba, ne sɛgɛnna. An sera ka ban. An sera. Baba dɛ. Mun? Ne kɔni bɛ ka siran, an ka taa sa. Kɔrɔ den ma sigi bamanan n'a kɛra t'i bolo bamanan, kɔrɔ t'i ma sigi bamanan. Ne kɔrɔ y'i sigi tɔ wara t'i bara. Kɔrɔ t'i ma sigi bamanan n'a kɛra t'i bolo bamanan, kɔrɔ t'i ma sigi bamanan. Nin ti ɲɛnamaya dɔ ye sa wa? Awɔ kɛ. Ninnu ɲagasa ninnu b'an sen kɔrɔ yan. Na shaw mana mana dun maaw ka sow kɔnɔ. E bɛ ka siran jumɛn de? K'a fɔ dɔw tɛ k'an si. Cogo di yan? Ni dɔ bɛ ka tugu an kɔ. Denmisɛnninya dabila foyi tɛ yan. Ayiwa. Tili an ka taa sa su kora su kora an ka taa joona an sera dugu la. Sɛmaga tɛ nin ye. Ayi foyi tɛ yan nɔ. Hey hey ze ze ze. Hey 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 hey. Cɛ bila. A ye muso in minɛ fɔlɔ. Nɔgɔ. Mun de kɛra? A ye muso in minɛ. A kɛra cogo di? A ye sabali sa. A ye sabali sa. A kɛra cogo di? A ye sabali sa. A ye sabali sa. A kɛra cogo di? Mun de kɛra? A kɛra cogo di? A ye sabali sa. I jɔ. A ye sabali sa. A y'aw jɔ tan. A y'aw jɔ tan. A y'aw jɔ tan. Nin filɛ nin ye. Ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ min dɔ de. Ne yɛrɛ bɛ olu de. Ne yɛrɛ bɛ olu de. An tɛ se ka kiiri tigɛ an yɛrɛ ye dɛ. Nɔgɔ. Ayi a bila a bila ayi ayi ayi. Aliou Aliou a bila a bila. Ne de A bɛ se ka fɔ ko ninnu ye rebelle ye o. Agressé tan sa. A ye jɔ fosi. A k'u ɲininka u da kɔnɔ kan fana na. An tɛ rebelle ye. An tɛ rebelle ye. An tɛ rebelle ye. A ye sabali. Nɔgɔ ne fa. Ne fa ne yɛrɛ bɛ olu de yan. An tɛ rebelle ye. An bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka na yan nɔ. O tɛ tiɲɛ. An tɛ rebelle ye. E yɛrɛ bɛ nin. Hey an tɛ se ka kiiri bɔ an yɛrɛ ye. A ye ne lamɛn. N'an ye sigana fɛn dɔrɔn an bɛ autorité mɔgɔw de wele. An bɛ se ka fɔ cogo di ko nin ye. Hey Bugan n'i siranna e ka bɔ nɔfɛ yan mɛn. A ye ne lamɛn. E ka bɔ nɔfɛ yan mɛn. A ye ne lamɛn. A ye ne lamɛn. Nin ye mun ye? Ne bɛ kuma aw tɛ se ka ne lamɛn mun na? O tuma n'aw kunkolo de tiɲɛna wa? Ne fana sigilen don ninnu na. Nka san n'an ka autorité wa jɔn ni jɔn de wele? Anw ka digi tugu de b'a la o. Dugutigi tɛ yen wa? Kɔrɔ dɛ. Kɔrɔ sisan han an fana dugu jeunesse de ye. An bɛ taa k'an to an bɛ taa de. Parce que an fana dugu jeunesse de ye o. Ayi ayi lamɛn. An fana dugu jeunesse de ye. An bɛ taa n'a u ye dugutigila la. Ni dugutigi ye min fɔ o de bɛ kɛ. Ni ka kɔrɔ aw ye min ni aw bɛɛ bɛ dugutigi de ka mara la yan. Aw tɛ se ka ko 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 kɛ aw hakilina na dɛ. Cɛkɔrɔ a ye ninnu to an bolo an k'u bɔ a la A ti sa. to aw bolo. Ee Aliou cɛ m'a bolo dɛ. A ye mun fɔ cɛ m'a bolo. Aw ka dugu tɔgɔ ye di? Cɛ m'a bolo dɛ. Aw ka dugu tɔgɔ ye di? Bɛndugu. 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 Bɛndugu de don. Mais ne b'aw ɲininka o. Bɛndugu yɛrɛ denw ka waleya bɛ se ka kɛ maa fa ye wa? Aw bɛna mɔgɔw faga aw ni jɔn bɛ bɛn a la? Ah parce que depuis anw ye ninnu ye an sigira olu la. Ɔ n'i sigira min na i b'o ɲɛɲini de. Ne ko fulakɛ aw bɛ bɔ min? An bɔra yɔrɔ jan de la. U y'an ka mɔgɔw bɛɛ faga fo a tora ne ani muso. Cɛw bɛɛ ye kelen ye. An bɛ ka dugu dɔ de ɲini dɔrɔn an bɛ se ka lafiya yɔrɔ min N'an na. sigira yɔrɔ yɔrɔ ka d'anw ye. An tɛ rebelle ye. An bɔra an ka jamana kan. Gɛlɛya de bɛ yen. U y'an ka mɔgɔw bɛɛ faga. A bɛɛ. An bɛ ka sigiyɔrɔ de ɲini an tɛ rebelle ye. Ee cɛ. Nin bɛɛ complice ye an kɔni. Ze Aliou ze Aliou ee. Aw yɛrɛ ka ɲi ka ninnu hinɛ minɛ sa. A ye ninnu ka kuma cogoya lamɛn sa. U ka dugu bɛɛ fagara u bɛ k'u yɛrɛ ɲini. Aw fana bɛna olu kunbɛn. Aw t'a ɲɛɲini. Aw b'u bɔnɛ u ni na ten fu. A ye nin yɛrɛ lajɛ kɔngɔ yɛrɛ bɛ nin na. Hali an den dɔw y'olu bɛɛ faga. E k'i da de sa filamuso i da de. I da de. I da de. Filamuso i da de sa i da de. Sisan Bolo da i dusu la. an ka taa n'u ye dugu kɔnɔ. N'an sera dugutigi fɛ yen an ka dumuni ɲini ka d'u ma. An ka sɔrɔ k'u sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mɔgɔ minnu don. Sababu man dɔgɔn dɛ. Kɔrɔ n'i ko ten an ka taa. Ze. Ayiwa. Kɔrɔ y'a fɔ cogo Ayi min an na ka an taa k'a an kɛ ka ten. taa. Mais u tɛ échappé dɛ.